Mbalima Anyokuma, très urgent. Billet samedi 13 août 2020. Malion, Amena Kuma et Flaka. 6 follow, oui, Jumeni. Ko Sorasu, ani viromanu munu transition na. Kele munu nyonche jiju goro meno kele segere fo Malion yana. Sorasi munu me transition kunabi les colonels mune buni viromanu nyonche munu me ka transition supporter meno segere fo bi. Ko procureur Touré communicat procureur Touré a kaywa ou bien aka barata bulu maywa segu tungore bono fana segere fo awnyana bi video en kada aya partager aya bi video partager asimika soro aya bi video partager colonel et fenge procureur Touré fana ka soro Malion kuma folo e jumengi ana transition Sorasu slogan kura de Bouddha ou ye nyonye ko non ko lu be feka ko doke ko ni video manu bora ko fo ka be ke inafo olu le video manu be ko lu diriger de quoi kono les décisions d'ota yani olu ko ke ko ni video manu girna ko ke dron ko il faut que lu ko o ide toyen quoi ko suno ka be ke inafo video manu ni activiste de be ka olu ka influence de be transition kan ko la to ko lu bu banga ko chamanke Sorasu de ni kuma ni fo de Malion Allah menu jabi kanya très bien asimi aka barata bulu kai ma be fili ba de la che ni décision ta ka kanya jamana ma hali wulu ye wo nchi de ka wo nchi ke o manque balike to décision ke ne o décision ke ka décision ta kebe courant do kebe jidi bamako ka bema kebe ta robinet do bamako so be kono mais o décision ta yani ka kuma oka wulu ke ba do tari jo kare kuna ko wo asimi ko kabena courant do fanga be kono o korote keni o ke ko wulu de black o kew yaro wulu na ku kala ide che ni e femunta iti kofle iti nyafle ibe takadi Sorasin be kofle nyafle de la ube kere la je la ube kere do inaje ube kofle la je manga mana chi kofo bo la je manga mana chi nyafo bo la je ube zigizagi de la ni kolani mu be fangala ube zigizagi de fanana awalia mu fanabu uni politicien sekere mu be ni kolani nu ani ni politicien nu wonche meno fana sekere fobi malien be ka do mu ne be dugu kono mu na to Sorasin nu ni adema moko kadi mu na to asimini jawo nunu ani wage nunu ni Moribo Kone ni Sadio Kamara olu muyato uni uteseka jie politicien koron nko parce que lien parenté bu chamani nyonche parce que ni mogo adema mogo ka mogo glani ndo chaman fana bula mais ambena au détail be fo ka fo asimi ngena na kodi koni ambe fe ka kuma mu fo koni anyo fodron ko awbo boma ja autena baraki aka transition kono bli aunde to de ko force de changement aunde o bloka franchi gain awbe aunde ka barala aunde peuple force de changement ni mais Sorasu kono na ya inketa nto nanye karsa mité nanye ni procureur mité obe na ya inketa avec ina fo video monu ne be ka doanda obe ni koni la koy eche ne sa ne sigine nkungolo mine de ko ngo mali filani mo gon ne bulu ne fani mba mali anga wuli ganjo wallahi nunu tese ka mali mara ambe pression de wallahi utisi ni abeninga jenatike che nam nunu me ka mali mara chogo mina utise ka mali sauver chugala me ka chinye de fo onyena wallahi ala ube fe ka mali mara chogo mi wallahi utise ka mali sauver te me ka chinye de fo onyena iba remarquer dron nunu me kuma me gauche à droite yo e chela ateka muso mara chambe muso furu ani muso kadi abeto ka kerefa kumanu na me ani furu sa te ban chefana abe teriala abe kerefa kumana me ate teri mara yaye mogo la abe ibe jafake isego tala mais mogo nunga boka kuma fodoro au be paniquer no e kodoke nan girna ko fo wo fo ko no ibaye ujugo be bosano video monu be ka mali mara video monu be ka asimi gide o kuma mbe fode olu funa be panique o kuma na kono ko video monu asimi ngone kala no kateme eka moi je suis plus instruit que Assimi. Est-ce que vous voyez
mais on des forces de changement embargo kera au kan domina embargo kera ni fanga ka domina John de Bora force de changement de Bora John de Bora c'est la force de changement qui est sortie donc à fo on yana on de Mali et mana fo on de forabi on de be ka boka fanga sauver bi le 14 janvier 2022 jama mun Bora nga on de jama inabo ka au sauver on de RFI bi ka France 24 bi o bi de Soraso ba fo ko non ko na nyekuma mun fo ko no li oke kabina fo on ebe ko lu guider mais ngo au kango de fanake abe fond de mako force de changement Venezuela président e fanata domina atara Iran président voir Iran président kama kika jeune munumbe non les patriotes les nationalistes ni ma tugo ko ni tugura politicien ko ube Sorasi ko ubika fanga uba tien Sorasi nte ko royo Sorasi mbe kofleli nyafleli la kere ube kere laje ube kofala laje ube nyafala laje ube kuma la main gauche à droite faraona kelengele mu fleni ngo faraona de Nabila Moussa Ramo Nabila Moussa dere na matara bim jiga faraona muso ore tara Nabiga Moussa ta kalamo ka Nabila Moussa Ramo Nabila Moussa mole ka ko ka cheya fengeta a clara ko faraona kele de ko o bobarala parce que atura tchien de ko atura ala de ko ala de to ko tchien ala de to ko tchien atura tchien de ko amba do ani adema mogo do kadi asurasi do be no u koroke ube ademana ube u yere kumbe ademana ube ademanda sababu ya ta do yo fenga do soro tututu o lienu mba o nyonche ja orato surasi ntiseka adema mogo kele o no be sina ama ali manda dare da mogo kambli parce que avec a do ça na ma no ko ande feka ndado oro la quoi donc negen mamu ngeni fo ngena na bo linka jam Mali kurate na jo na bo linka okoroko shita ka fangala na ma o limbla Nabila Moussa oye faraona kele atugura tchien di ko mais faraona de Nabila Moussa la mo mi yela mo eklara ko kele ko fara foko o lebu dien bengena o koro ibe tchien di ko o koro tugura ala ta di ko ala to de ko tchien Sorasi wa ote tchien sraka abe zigzag de la awaye zigzag dabla awamba o conseiller fana na o mo be informa on te communiquer parce que Sorasi ni bolo kafsa na o nyekoyi ah non, Viromani non, ante fani Viromanu ngaye. Aou ne ala cha kafsa na uni. Aou kalanu na awi. Aou ne be ka odeme. Aou ka loko to motiver auni. Bo antanga obo linga Mali korante na jo. Bo Sorasi obo logique de kambi. Abenana na krache, obo logique doronika. Ne ba fo Mali Viromani be ka me. Sorasi mbe moloani aou di. Sorasi mbe sanki affiché ne auni. Vous avez peur de qui? Aou ka sran John de nya. Aube Kasran John Denya, la France. Aube Kasran John Denya, quelques groupuscules des politiciens du Mali. Et Tchabakoro niye Moussofrou. Ite kerefa kuma la mede. Aïch. Ibe terani Mousso ede. Ini Mousso be jakakako kenyo fe. Nini moro e teriye. Ite kerefa kuma la mede. Mais ni Sorasi ni be kuma la me. Ni Sorasi ni klosurundi. Nintede. Ni Sorasi ibe klosuru noa. Klosuru e moro miye. Abe kuma bela me. Awa panique farifara. Yo e moro la. Bila ya ye nyamogo la aka nyamogo ya te chok toka jedi ya ye dutigo la aka du bechi ya ye mogo la ya ye cheo chela tiseka muso mara ya ye chela tiseka teri mara bila itala meka chende fongena awa Sorasi nunu beteni awa nga ulangu sauver anga kumanu ye ukani limbla awa beni linde ka meka chende fongena de muye procureur Touré ka oroyi mogo chama meka bobi procureur Touré kain ne bolo Touré main Touré klobe nade debi malla nya fa ere nyana ngo wala ibe ka munga main Touré de be wuli ke emine weekend on fait de Touré bi mine weekend fait kati donc kaso la et il faut que ka kaso de ke ale ka soroka da soko fo ema ka soroka elabla ka tla ka ke ina fo ale de elabla clé fly na Touré ka chido siranema se ko tungara Touré de est libéré si ça ibe ka bo Touré contrôle la o fisiri wali adi mais moi au Touré o de mogo bla gendarme bla kone segu tungara be émission na Touré les gendarmes woli ka eta segu tungara mine plateau sans fait ni kuma mo mais je ne sais pas si c'est vrai Touré instruction de dit ko ka tane sur émission na ko ka émission teke ko ka tane mine devant les caméras du monde mogo bo kila abi faga mogo bo kila
a t'i fait mogo kila oye qui ga dambe de boyla oye qui le bu diengena di mais les gendarmes ont été professionnels gendarme mutarane clara émission la dro gendarme yone wole kerefe koneka olu suit ne ou suit ne tara kan ena Touré a téléphone faga dien mogo beya wula ma téléphone ta fo lundi ne weekend beke ne be kan ena o kore mi fo nga segu tungara don kaso la di a mogo togotigi fefe be Touré a la sa bema ya be don kaso la awa Atlantique be transition de me bagaw di fana yi Atlantique be ok transition de me bagaw di a desera mogo mina ko don kaso la o ye ben le cerveau di a ba don fana kuma ben le cerveau tuyi a yere kun be ta o jiwo yo fe ne te Touré fo bi ne te Touré fo chini awa ne bolo Touré yere te ka Mali yere jɔ fana Touré klobena la ala klobena akira klobena Touré nti fo bi nti fo chini ibe ka mogo lebu de a dabla awa Touré isra sabali bi tay togo yere de ma a beninga janatika che nti dogoya mais ne asimi jalaki yoro mina Touré ne be e jalaki ti Touré be psychologie de ke adamaden kuna progrès Touré na yimene aba ki na fo ale de e sauver aba ira ila awa de ka bubu mabel naw Touré bi mine ki mine katla ka fina na ne jasa ne be don kaso la sanno abi baga no kununye ne e bora sanno e be soro ka fo Touré sauver ka soro ale de mine ka soro amase ikata kan ena amase aki lebu akumise ki wele dogola bon ni plainte de be anga ni fo anya Seydou Oumar Traoré fera ka publication do yi Seydou Oumar Traoré ko non ko Mali justice la ko sigika fo be non ko amenyo famia mais ol kuma be na yeledu ne sigika fo be muso saba mu minena ka tout donc kaso la muna sigika fo mato oluka bla est-ce que vous voyez parce que Maliko Kerade ni a progrès Touré to fo Touré to bla ni ma Touré to bla abi donc kaso la abise ka nere don kaso la an ne tarasine abise ka ne mene ka don kaso la mais oli tena ne changer quoi ça ne veut faire ka ira Touré la de en BGND ante Touré contrôle la Touré djugute awni Touré jeune ne jeune Touré bi se ka wuli président no fe dondala abi se ka wuli maire no fe dondala an be jeune an be mogo be jonyona mais ni mogo lebu ka mogo ka dambe bula ku don kaso la ko parce que CBE e be mogo lebu ite ko jatigi Touré tara domina kataka mogo bla ko kataka ne mene maska radio sola voilà au chama be bloqué 600 donc Touré tara domina kamogo bla kataka ko katane mene maska arajo sola akunda bora de kanel libu dien bengana ko poltolek te fouyi ça c'est pas bon on est bora Amérique katam faso de deme ne kanga jamogo mi kateme mogo be ka o ye Touré di parce que ne be Touré re ka kelela ni terroriste tara ou be John mene ni terroriste tara ou be John Flomene ou be sorasu mene ni terroriste tara ou be John mene ou be sorasu de mene ka magistrat ou mene ambe ka abala France min fo o koro ambe ka procureur ou deme ambe ka juge ou deme ambe ka sorasu fona deme parce que ni terroriste tara juge sungalo ngo terroriste da faka terroriste ko ambe ka sharia mutike ko yo tubabu ga sharia di donc nous mogo yi nous ye dugu mene nous ye ke juge di e magistrat di ou be mene ki faka nous ye sorasim fana mene ou bo mene ko fana faka sharia tigelaw ani mogo weraw ou bol de mene nous tara rola donc Touré kan don ambe ka France ko kele mun ke o here be se Touré ma o here be se magistrat ma o here be se sorasu fana ma c'est clair comme l'eau de roche donc on est dans message ko nya fo progrès Touré na Touré i juguya te en shila jelen kono a beni ala na krache i juguya ta mono mais Touré ibe ka mun ke ite ka Mali jo bara de ke ne be ko de boko fina o te kuma juguye wallahi ne ala na krache ibe ka be déstabiliser ibe ka be terroriser ibe ka mogo mine gauche à droite à dabla quoi c'est pas bon ibe mogo mine mais arasbati bora ka Mali doga yemo mine arasbati bora ka Mali doga yemo mine iko ka be ne nimba réseau sans fait Denis bora Lafia Bougou arasbati ka supporter Denis bora Lafia Bougou kane faneni kane baneni Touré e a me kateme beka e Touré mato mine de maintenant qu'on bora transition kanumba do da e auto saisi dossier jolla contre les virements qui soutiennent la transition. Il auto-saisit au dossier Tchamana. Est-ce que vous voyez? Al domina ne kuma malla ne bora qui critique ngibe kataka muso mina ku don kasola moi je ne suis pas d'accord.
Odo mo ne wole non, c'est Touré be, abeni kila. Touré depuis ala Canada. Nega tien. Ibse kane menere, koko kade ibse ka kenade. Mais Dieu est plus fort que toi. Mbo oro don le finabi. Masa ke klent lema fanga e djena ban. Ni adama de on lebu ala bi fana lebu don la. Ça c'est clair et net. Donc ne be mo nya fina on ka conseil di. Ibe ni mo mo ntara a progrès fe be mo mo ne weekend on fait aya dabla. Abe mo mo ne ka weekend fe la na. Wallahi aya dabla c'est pas bon. Donc mais mo nya fina progrès Touré il ko kadine. Mais ne t'y féliciter parce que il be ka baramike il be ka nga transition déstabiliser. Il be ka activiste traumatisé. Il be se ka ne mo yi bunya wallahi ba bunya. Wallahi ala Touré e ka ne segu tungara wuli. Segu tungara be ka ni ka mai. I bunya koson a ben ala che. Wallahi tallahi ne bi bunya ne ba dabla. Ni adama ali denia bunya bila bi bunya. Mais mo shi tseka mo terroriser ka mo mine ku black kaso la dutigi ou ke bo la sra enya ke de uruaye et puis ni Touré sigile ba yirla ki te foide nan Touré sigila domina Touré ko kone be faso chi de la belle le cerveau inséré ni me ka galo nora la Touré ko non a te faso jola abe faso chi de la Touré ya fo o kora muni ne be ka farasi de kele o bo ni ne be ka farasi kele e ko kone be ka faso chi ke ambe e bisikini ni munu la san Touré yo fonema aya fo mo chamama akotuku ni kanye be ka gen ko hera jumesera malima surasu fana ba don fana Touré be ko kuma fana fo olu ken sigile mbe olu be trembler là ah non bon tu sais na ya keta abe fo ko video na tanga keta o da to ni surasi nunu hina benela abena ala na krache wala o hina benela ou tu sais ka mali mara en réalité nuit ni surasi ni tu sais ka mali mara avec cette allure là nous tarani ligne au bébi maka tieni fina tche be kuma la me gauche à droite ima obe bisigu yere ka mogola ima mogo do te transition va buski ka transition video manu na gauche surasu be dala ah non yabala ni kuma ni tche ha ali tche na be kuma la me gauche à droite ate muso mara ate teri mara awani mogo te be awa be bisiki surasi be bisiki parce que be kuma la me côté be la awa domba ko fana kadui parce que surasi chamambe ou somogo ni do somogo te RPM do somogo e adimai ni do somogo te RPM do somogo e adimai ma uka bla ukuna faraona katala faraona faraona de Moussa la moi mais Moussa tala ka faraona dégager ka boui. Il faut suivre le chemin de la vérité et non ton propre intérêt personnel. Surasu kuma be de folen fla onyanata. Ah non ni filomanu yeninke nanya ke abina fo filomanu nebe ka andrise ah fa ni filomanu ngedi. Alle tara malla ma songa ni reswa. Mais ne mo ke kele non ubiga isari ubi ke mo onu yeko wa ketan quoi. Tu vois akokara nyeko yi. Mais cher là leadership ya leadership ya maîtriser quoi ase ka jamana yi maîtriser anga na ngonege wala kungulo tawku billahi ni ala na krache wallahi ase ka jamana yi maîtriser surasu ni cheta fo ne ba fo wala ase ka maîtriser parce que abe kuma la me gauche à droite bo yo cheche la tseka musoma yo cheche mo be takama na bi kofle do abe boga bi atonda no gole me kuma be de parce que abe kofle la cheba goro ibe takadi ibe tadi Fidel Castro yo de ke jamana ba fefe itike bo to bubulu ibe takas nyefedi mais ebe kofle nyefle la ha ni jugu kuma na ibola me hani fali kuma na ibola me ni jagmani kuma na ibola me ebe seka taka chugu jume ibe baraka ni force changement di to be kuma fefe be fo olo ka kuma be munta e tuguru ka kuma ko ma tugu ka kuma ko utena ke efe o kuma kun o yere manjia kun ah wai ame befe ame malien befe ala ma jahannama dakar janada ngala baka danfen befe me ngala jahannama dakar janada parce que ala arjana daga jahannama da donc ne be conseil mi di surasu ma na ya fame odo mais abe ka tani sra munye aw tsaka mali sauver ni sranka ni kofle nyafleli ni kuma me gauche à droite na aw tsaka mali sauver awana tara ni sra fa abe bi fana ça c'est clair comme l'eau de rose ni cheto fana ne ken bo fayana ala ka climat ndama progrès Touré iko ka di segu tungara ti contrôle mais progrès Touré ere be mo ko mine weekend fait ku datu kaso la kasoro kana nuye tribunal la ku lebu katla ku bagabaga fa do be stranki tanto ne ti tanto de awane bolu fana te ka mali jofana ti tanto awane bolu te ka mali jofana me ka tienne fo ibe ka munke ibe ka jamana mélanger di ne ken bo fo ça c'est clair comme l'eau de roche peut-être abisa ka digila peut-être abitoro
e te critique fana fe e be mogo don kaso la kolu da mina wula n'olu bɔrɔ kana kuma fema o te bɛɛ ye dɛ ayi dɛ awa ni ma mogo don kaso dabla don ay yɛrɛ fana bɛ taga la ne ka tiɲɛ de fina Progrès Touré i ko ka di ne ye dɛ mais mogo be k'i tanto sur les faux c'est pas vrai buma bɛ nin bɛ ka bɔ n ka bonya bɛ bubu kan n ka bonya bɛ bɛɛ kan mais tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ka mun kɛ e bɛ se ka i jija dɔrɔn i ka lien créer ni jeunes ɲɔgɔn cɛ Progrès Touré ni fɛn min bɛ bɛɛ le cerveau wele ou bien ka ne Seku Tunkara wele an bɛɛ jeune an bɛ ɲɔgɔn faamuya o mais il faut que e ka mɔgɔ dɔ minɛ k'o don kaso la pour que e ka yɛlɛ mɔgɔ fɛ pour que Progrès Touré ka nisɔndiya f'e ka taa si kan un na de a ka sɔrɔ ka na ne ye k'a da sago fɔ i ma donc o de problème ye tu as vu o de problème ye sinon i juguya tɛ mɔgɔ si kɔnɔ i juguya tɛ ne kɔnɔ i ne bɛ génération kelen peut-être ne yɛrɛ bɛ kɔrɔ ni ye Progrès Touré mais an bɛ mun fina jamana mun ka ɲi jamana ma an b'o de fina mun ka ɲi e fana ma